Foleni walimando amboke ko di belajelema bi arabaye je kalo klita ani samba fla ani mukani saba niyanka to kiboru wati sele bi to kiboru konnala aminanda do jamana nyema ale tamami ke kata segu abe blamna min konnala ode plan national de réponse à l'insécurité alimentaire ni atako fola kala nyoro di sel de ku atako flana akera segu aminanda do laka orolal konnala ka foruka mali finti la ko krekenala mununi olube talike gardi national la oluka manyema kulundel famuke kamara ale fene tamake kata cedon kulu alisa krekenala kay manala aminanda do fenla ka orolal konnala ka foruka ras batch ni belajile ko ni bado chroniqueur do wa kiri tiglamo ko ni kunye ale ngilimi ni akera do ibay ka fo kiri baro oluire ko ni damira ko ko tuni taberi jouer ko lupita ani saway ako wolo lamuna aminanda do fenla ka wolo ko nala ka foruka ameta jamana ko kan frafina frajila kiborami no olube ni no amanda do la ka wolo ko nala iba fo anya foto kamina anka bakuruba konnala jamana nyema colonel Assimi Goïta kunu aywa ale koni tara sigu atara krekenela mi metalike plan national de réponse à l'insécurité alimentaire ni ale tapo folo kera nyoro di sahel aba talike krekenela baloko dese ani baloko gelea mi yere koni benno mi mato fereni de bali ore koni obesega tike olure koni natukamina okum konnala ayere ka fo sigu aywa malidin chama be no munu ni olube kabi baloko dese agelea yere koni konnala o kera sababu plan national mi ni jamana nyema koni anundo kata nyinenta bara kake krengenela segu nga osinfe bara chama yoro koni benno ayo oluke krengenela mi na betalike sira dare koni na noye banangoroni juro alere koni sira fene o fene bela jelente belen ko fe jamana nyemaw alere koni ye iresoro noye dulanti kene bami be segu malidun olu yere koni tara ka kono no kumeli min kera ayida do gelya mi nu o kuma anka jamana kono yani chamajara fanga yere koni kana ayira ka fo fanga tigla mo mun kumbe no olu temera krengenela politique mo olu kuma fe ka mali fanta ani nani bela jelen firi aywa o koni baraw olu nale uye fereni dabali tigala anga jamana nyema lame segu ni kuma taxi bo do fe mais mina kuma gelen fana biya fodoy ma fana aka famia e sabla daka abe gouvernement fo ka CNT fo mamna transition be damine wala dagun talebe ngi jamana ma wala cajugu bakundo mais ala barkala ansarga senda wala beka a wala fala jumay a wala fala jumay abbe CMDT do CMDT frelu ko kuma sena ayan senda ka aflana UMPP nga fraglaro o dugukolo son u be faga fere son na dugukolo son de ka cano o wari mais ala barkala ayan sendo fana ka bi ulu be barala sabana o kuma taxe abe wo kalama ala barkala o latigara bi nana o mali arekore ferle ko kumbana ka ba ayan sendo fana ka bi arekore mali tay na ya sira go bege bi sabla daka ay tablo sababu latige ka fo jamana ka oroya ga irama oroya o ko la sabati jamana ka janywa bara mo ko sito jaga jamana ka bli ni na be janywa la iba kan la yininka iba kan miraka iba kan tablo kan no te bi ga sarata on fana ma sarata asabana we jamana doga na fasara sira note bara la ambo barabla donc me faga mun fana ay sira da ta sisan sira mu akaka malika kare jamana do sego go jamana na donc me foli bla sigo go bela o okumun kon nala ngakuma laba we jamana sara sumbai beba do kardo dumashi o barak o kungache me faga mun fa malion na bi moko shigana filible moko shigana nimisable san bi sera kofe
jamana ɲɛmaa ka laseli tɛmɛlen kɔfɛ i b'a fɔ chef d'état major de la garde nationale ni ale colonel Famuke Kamara ale tun bɛ jɛkulu belebele ɲɛfɛ wa jɛkulu min ni olu ye taama kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 8 ka taa bila tile 9 na a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fintigilakaw u dagayɔrɔ min bɛ Nara Ɲoro fo ka taa se Kayi yɛrɛ kɔni fo ka taa se Ɲoro sɛ la ni Kayi yɛrɛ kɔni ma wa a kun ye mun ye ka se ka taa u ka kibaruw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a dɔn gɛlɛya mun bɛ nin nɔ wa ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ sɛbɛn ye ayiwa fɛɛrɛ ni dabaliw olu bɛ se ka tigɛ olu la cogoya min na ani ka cɛdenw k'olu kuma ɲɔgɔnya min b'a to jamana a bɛ degun min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛɛrɛ ni dabali olu bɛ se ka tigɛ cogoya min na min b'a to gɛlɛya in a bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ dalakuru ayiwa taama in kɔnɔna la an y'a fɔ a sera Ɲoro di Sahel ka taa Nara fo ka taa se Kayi yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma ani Mali fintigilakaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye u ye masala kɛ nisɔndiya ani bonya ni karama a ko kɔni a labanna o de kɔni na i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la chroniqueur min bɛ an yɛrɛ fɛ yen nɔ Bamako ni maa caman ba ale dɔn Rasbach kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni tun ye ɲangi ta ka bin ale yɛrɛ kɔni kan ni o bɛ tali kɛ k'a ye kuma fɔ politiki tɔn dɔ ka kɛnɛ kan ni ala ka ɲin'a la o ye Sumaworo Boel Mayiga ale ka fanga ɲinitɔn ye min bɛ tali kɛ k'a fɔ ayiwa jamana ɲɛmaaw ka olu jalaki ayiwa kuma min n'a ni tiɲɛ yɛrɛ kɔni bɔlen bɛ i b'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na k'a sɔrɔ tiɲɛ o kɔni o dalilu tɛ a bolo o kama kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye a minɛ k'a bila bɛrɛ la yanni a ka kiiri don cɛ kunun ni o bɛnna juin kalo tile 13 ma kiiri tigilamɔgɔw u kɔni y'u da don Rasbach a ka kiiri dakuru ɲɛfɔlɔw la i b'a ye maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔra min ye ka taa u ka dɛmɛ k'a don Rasbach ma nka o ma bali an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw olu ka san 3 ka se ka o bin fɔlɔ k'o di Rasbach ma yanni a baaraw kuncɛ baaraw olu bɛɛ lajɛlen a bilalen bɛ ka juin kalo tile 11 ka se ka o kɔnɔ min b'a to kiiri baara in a kun bɛ cɛ n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Senegal jamana kan Senegal jamana bi an bɛ waati min na ayiwa Senegal jamana kan Guinée ka den minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Senegali jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye o Guinée ka denw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni caman ko olu gɛnni min yɛrɛ kɔni kɛra ka bɔ Senegal jamana yɛrɛ kɔni kan a yira k'a fɔ sariya min n'an b'a kɔnɔ n'o ye farafinna kɛlɛya tɔnba ale ni CEDEAO u ka sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɔsɔ ayiwa o min yɛrɛ kɔni kɛra a kɛlen bɛ dabaliban ye Senegalikaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulikajɔ ka se ka kɛ k'o ɲɛsin u ka lasigiso min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min b'a to baara min kɛra Senegal jamana kan n'o ye ka se ka Guinée minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni gɛn hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ lahala kɔnɔ lahala min ni a cɛ ka jugu dɔɔni Burkina Faso olu ka jamana ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ ayiwa n'a bɛ fɔ min ma ko médaille de Brinks ye jamana min n'o bɛ tali kɛ Brésil Russie Inde fo ka taa se Chine ale ni Sud-Afrique yɛrɛ kɔni ma ayiwa olu kɔni ye jɔnjɔn ta k'o di Burkina jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ayiwa jɔnjɔn in o kɔni dira min ye maa ɲɛmaa ni a bɛ fɔ ma ko président de l'Alliance internationale des projets stratégiques BRICS ayiwa bari ka d'a kan a bɛ ka baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ma o de kɛra sababu ye BRICS ayiwa olu ka baarakɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o y'u ka Alliance internationale des projets stratégiques BRICS ye olu kɔni ye ni jɔnjɔn ta k'a di Burkina jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma an bɛ taa Lamɛriki jamana kan olu ka jamana ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Donald Trump ani a ka baarakɛlaw olu ye fɛɛrɛw k'o tigɛ min b'a to olu ka jamanaden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Taïwan ka bɛn ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ waati laban ninnu na wa u ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ min b'a to u ka jamanaden minnu yɛrɛ kɔni bɛ Taïwan olu kɔni bɛ se ka bɔ yen cogoya min na ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ yaasa kɔlɔlɔ ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Taïwan bi an bɛ waati min na olu bɛ se ka kisi o ma cogoya min na ni fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguni komi ni a b'o kɛ k'o caya k'o jiri k'an ka jaw cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ